Bonjour, bonsoir à toutes et à tous. Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mikasa Sukasa. Gloire à Allah. Gloire à Allah. Gloire à Allah. Alors, je vais demander aux uns et aux autres de partager au maximum. Parce que nous allons parler de sujets importants. Donc, partagez au maximum. Partagez au maximum. Quand vous menez un combat, le noble combat, le juste combat, le bon combat pour la patrie, pour le peuple, pour la nation, pour le pays, si vous êtes dans la sincérité, dans la vérité, alors Dieu se servira, Dieu se chargera autant pour moi pour faire entendre votre message là où il doit être entendu. Je voudrais partager, je vous en prie, a été là aussi qui j'en ai. Aminanda mara kuma kongorondola albisaya partagé et blagadi. Comment? Ce n'est pas dans la chambre là-bas? Ok, faut partir après, je vais te donner quand je vais finir. Peut-être que c'est dans la voiture après. Pourquoi je n'ai pas pensé à prendre? Parce que j'ai oublié. Les gars, partagez, partagez, faites monter le mercure. Partagez, partagez. Partagez les gars, faites monter le mercure. Rapidement, partagez. Partagez, partagez. Partagez, partagez, partagez. Voilà, merci beaucoup. Partagez, faites monter le mercure. Alors, hier dans mon intervention, Alhamdulillah, gloire à Allah, béni soit Allah, salut à t'entourer. Kodo rebe sena, sonangatani, anga bikmae. Ame ala fofoloka, ala barkada, ala Michel Baraji. Morobe, morobe. Amba, vidéo manoube. Depuis que tu as damara jamana geleyala. Depuis que tu as ko geleya be sugu kono. Nte moro to ta donde. Nyemu ke mori don. D'autres me kumana, d'autres kumana ka kuma fa fola ko ku mena ko ako bon vraiment tardon mais domina nyenda magala mimu kalama mode fo ministry abadon odon ayemu fo le directeur du commerce et de la concurrence abadon odon keita ka kuma kofe ni ORTM tara kumanai ayemu fo abodo o kofe keita bola ka kuma keita emu fo a dona jamanadenw tulo la ministre tilala ka réunion ke réunion kofe keita tilala ka bɔ ka kuma o kofe risu tilala ka bɔ ka kuma bi asimi bi dimanche asimi conseil des ministres extraordinaire ke ama ke fɛn fila kama parce que an ye kumakan mun fɔ o de donna président tulo la
minanga kuma damne node omega jamana ni keleke mais dobe bara foi tolula ni la gossilité ni torotiente ni kaira ko ni transition ou tout ka baradon ou tissé barala ou ñoko galontigalate mo be mumbe fo transition ma ama procureur kelen jamana no kono mi wila kijo ko nous ni fo amabe mais bengali kela en droni en généron en barakenyon bu mabel jawara ko kuma do temena do kuma do fo dundola mogom de do nta tigi don ta ni rega tigi do parce que tigi la mogo doni ana fo fu de ni ga jena tigi ga mogo ni ga mogo don mu nafa bi ga jena tigi ga mais mogom doni nafa dengeli te ga jena tigi ga e bo tigi la mogo ni ko don kun jumana o de ato mogo do be fo ka ta keita da bogola atna ni ga don amago tna amago atokoma amago tula de mais amago de te ka fo kabi wili koko u segere ku nyini ku don anafa dengeli ta ga jena tigega ko bu mabel ko yo kuma do fo shogel aya ke ala kama bin kontana ni wasala parce que ni fin do nyini asimi fe ngo asimi commission do sigi commission mu na noronte ministre du commerce et de l'industrie là mais commission mu noron be directement primature là ou ka nyanyini ke gelem me sugu kono ka wuli ka nyanyini ke directement au commission ou ba ka rapport ke shugel be wuli ka rapport ke ni nous le faut président mon président keita te ministre d'honneur keita te directeur du commerce et de la concurrence keita to le do keita be de do asimi jamana be de do jamana te ministre do jamana te directeur de la compagnie na nyanga mina domina e to de bina fo alhamdulillah anga klo anga kuma alame ala tano au fefe be do ke chou anitle au fefe be keita blasra ni do wi au fefe be do ke kaka kuma ka do fama klo la me au fo ka barakada dongo doko ni mako billahi les keita ko wallahi min kali asimi abika kuma lame mogo bika fenta ka yira la bala jabame ako me anga tote bi ko bu mabel ka e fin de fo so nga tananga kuma ma fe kan joni yoro na doni parce que ne tunya yira an jenyo fin fe be réseau ka ngo comme c'est comme ça ou ya yira ko sebo lui kube mogodon ko on tay kuma langolo ante mogodon ambe munu re to ta ka kuma ulubo don atme onka donc lube fin yira on na masanyere la subhanallah jamana do ni tola kelemna albi jaja ko do de be jamana nkono do ni tola kelenna albi jaja ko menet na jigi procureur la nte jigi juge la nte jigi tribunal la jamana don ame aw de wele ka o ke sérieux jamana don na mago be kibara nyumana munu be ka kibara dauma o de kela mago ka cibler aw de bi 600 aw de ka wuli ka joro la modi foye ni ame ka voko procureur kotao ni tribunal kotao albi aw de sigindo billahi na wila ka joro la ka yira nunu de be on bo filila nunu de anga kunu kuna fol dilawe ayu ye kutoy ama fo munu be bengadi ke ama fo munu tay tieni mais munu be tien kono na ko abe souma be se on yere ma on jamana don parce que ne nyeti mogola transition kono mu bina on demeni auté bon on fera be bo au de kama donc on fera tsi ka aussi ka la je ko be on soro ka te fenge auté fenge ko remu akuma ko roga chan tieni côté neni côté doyama côté na fola dongo do kan fe wala o don o du sege
aw bɛɛ de bɛ bɔ ka jamana ni minɛ ka bloquer net ka t'u ɲininka a y'u minɛ k'u minɛ a k'o fɔ an ye parce que fɛn dɔw bɛ yen n'an ma tiɲɛ fɛnɛ fɔ ɲɔgɔn ye a cɛ man ɲi dɛ anw bɛ ka risque ta ka kuma faamaw t'a dɔn anw ye anw bɛ ka aw min sɔn kunnafoni la aw fɛnɛ sigini bɛ k'anw lajɛ donc sisan a kɛla comme anw kɛla ŋɔmi de k'an ɲɛ jeni k'an kɔ jeni faamaw t'a dɔn an ye aw b'a sigi k'aw bolo kuru n'o de don anw fɛnɛ k'an je k'an sen bɔ a la bɛɛ k'i débrouiller o ma fisa n'o ye bɛɛ k'i débrouiller ne y'o de fɔ Bubu Mabel ye n ko Bubu n'o de don an k'an da bɔ kuma bɛɛ la pendant un mois an k'an da tugu a ko Keita kɛ Ala kama kana nin fɔ e yɛrɛ Keita ne bɛ appel min sɔrɔ tile kɔnɔ mɔgɔ minnu b'i ka numéro minɛ ne la tile kɔnɔ a ko bilayi Keita n'an ye nin kɛ a man ɲi an tɛ k'a kɛ mɔgɔ kama an bɛ k'a kɛ jamana de kama a ko kana sɔn a kɛ Ala kama Keita ka n'i daji a kɛ Ala kama continue ka baara la walayi bilayi kunu a y'o de fɔ ne n dun ko ne bɛ n daji ka n dabɔ nin ko bɛɛ la pendant un mois k'a sigi ka jateminɛ kɛ parce que anw fɛnɛ tɛ dangaden ye o fanga kan ka dɔn k'anw tɛ dangaden minnu sigini bɛ tribunal kɔnɔ aw tɛ se ka foyi den kelen kɛ mɔgɔ la a bɛ mɔgɔ minɛ minnu ye sariya sɔsɔ mais ka mɔgɔ minɛ i mana sariya lajɛ a ma sariya sɔsɔ foyi tɛ ko parce que c'est la connaissance de la connaissance de la connaissance de quelqu'un parce que ni tigilamɔgɔ dɔnbaga n'a dɔnbaga e Ala e bɛ ka fanga ma bɛn o de la Karim o de kɛ k'a fa coro wa ah donc mɔgɔ bɛ transition nin kɔnɔ mun fɛnɛ b'o kɛ hali bi wa c'est la connaissance de la connaissance de quelqu'un Bubu ko ne ma ko Keita ni ko daminɛlen gendarme minnu ye enquête kɛ minnu ye ne ɲininka audition kɛ u yɛrɛ dabali banna le dossier est vide kumakan jumɛn de fɔla foyi den kelen ma ye mun kɛla baasi ye Bubu ka kuma la mais ko tribunal de bɛ ka pression kɛ ko ka dossier bila ka yɛlɛ jɔn de bɛ tribunal la n'o bɛ ka pression kɛ juge wa procureur wa jɔn pression donc k'a yira ko anw ye fu ye mɔgɔ t'a la donc n'an kumana anw bɛ transition ka kɛlɛ kɛ u bɛ se ka u sago kɛ anw na ka transition mɔgɔw to sa furu la ye saya ka fisa ni ko dɔ ye mais a b'a dɔn bi n ye tile ban wajuli dɔ la mɛnni la nin wajuli a ye ne n t'a dɔn mɔgɔ min de don mais n ye radio connecté k'a bɛn a ma n ye bi tile bɛɛ ban ni wajuli kan de la mɛnni la ko domestique dɔ la Ala nin bɛ bɔ cogo min na mɔgɔninfin na nin bɛ bɔ cogo min na a bɛ daminɛ i farisogo yɔrɔ jumɛn nin bɛ bɔ cogo min na Ala b'a fɔ cogo min nin minɛmɛlɛkɛ bɛ don cogo min na nin bɛ bɔli daminɛ cogo min na fo kana se kan ma aw sigini b'aw ka bureau kɔnɔ a bɛ aw ɲɛna k'aw yɛrɛ ka Ala de i sago kɛ bi mais Ala deli i kana sa sini bilahi aw bɛ tɔɔrɔ fɛn fɛn da mɔgɔw kan n'aw ma kɛ tiɲɛ kɔnɔna la ko se de bɛ aw ye ko parce que dɔw de bɛ na minnu tɛ siran Ala ɲɛ jamana jugu dɔw bɛ na ma mɔgɔ tɔgɔ fɔ n'i yɛrɛ y'a kɔnɔ c'est que i ye jamana jugu de aw minnu bɛ tiɲɛni na ma mɔgɔ tɔgɔ fɔ n'i yɛrɛ y'a kɔnɔ c'est que i ye tiɲɛnikɛla de aw minnu bɛ bɛnkanni na ma mɔgɔ tɔgɔ fɔ n'i yɛrɛ y'a kɔnɔ c'est que i ye bɛnkannikɛla de aw minnu b'a la wallahi aw ka sigi aw kɔ parce que Ala bɛna laban ko juguya dɔ de se aw ma donc on met tɛmɛna cimetière dɔ da la a cimetière n tɛ se ka n t'a tɔgɔ dɔn a bɛ centre islamique entre le centre islamique et puis le rond-point Kwame Nkrumah a kaburudon bɛ yen a kaburudon bɛ Kwame Nkrumah ani centre islamique a b'o ni ɲɔgɔn cɛ a kaburu donc a kaburudon kɔnɔ Musa Traoré dani bɛ yen Ala ka hinɛ la ATT dani bɛ yen Ala ka hinɛ la Moro Keita dani bɛ yen Ala ka hinɛ la mais n b'a fɛ procureur minnu bɛ kan ka ko minnu kɛ u b'u yɛrɛ dɔn ma mɔgɔ tɔgɔ fɔ ni min bagala ma Ala ka sanpere jigin i kan Ala k'i kɔ kɛ bɔgɔ ye ma mɔgɔ tɔgɔ fɔ mais n bɛ kuma fɔ de la mɔgɔ mɔgɔ ni bagala ma Ala ka sanpere jigin i ka so kɔnɔ k'i kɔ kɛ bɔgɔ ye fɛn kana bɔ e la ko ka se ka wuli k'i jɔ a bɛ taama sɛfan k'ali sɛfan tɛ ji ma mɔgɔ tɔgɔ fɔ n bɛ n ka kuma de la
Merci, cimetière d'âme d'Alain. Moussa Traoré Tlil. Kissima nous tombé. Bébé Kissimando. Chokoro Bagayogo nous tombé. Bébé Chokoro Bagayogo Torome. Tchoka Tché Faroum. Chokoro Bagayogo de Jogoramo Bla. En genou. Ka jamana warta kuta sara. Jogorame Ubado Mekumamina. Chokoro Bagayogo yu mine ku bla ka bureau kono. Aba sara warta sara kuta sara. Aye fen yiraoula. Ko fe woni kalama sigina ka bureau kono kama sara ya sara. Ako jamana warde do. Mais olu be mimbi. Merci Madou Sila. Chokoro Bagayogo be mimbi. Ala ka hina la fatula. Chokoro Bagayogo demso. Ntaro nabi ni nabi mama. Mama taran an ga sogo na abiya. Ado alhamdulillah. Ni tu me waru tuku konte tu me an fa to fo ala. Tara jiga an ga sogo no. Chokoro Bagayogo demso. Moussa Traoré mineni. Na don bena yam sukro. Ou faut you loger yam sukro. Ñu yeye. Donc mo be fe la ni wajulu konna la ako mo ni fiye mune barkatana an shi maniba sambi oro sambi shigi arema 100 me fo menere be se ka 100 me fo. Mais il a pas un fengele me famille tieni wuli bali o e kaburde ibe tada ni digende kono. Itani subhanallah itlobe mo kuma kana mais ebe weleli la ko mo ga sigi mo tlote kuma kana ado ate sabali fen kunguru nimba bulu naba fo mako fanga fen kunguru nimba bulu naba fo biki abe do mo gasila abe mo ni tono nta do abake fem kama nta do abake daliam kama mais jamana ni at jamana nta tayat na sika jamana ni firi wallahi billahi taala aw fefe ba barala ala ka beta chi ala kana to shila aw fefe mana wuli mo kama ka ke bengani foni onte chien kono nambe chien kono ala ki wuli ki joka onga keleke mais ni munde parce que dokmana tant que ni emana ya fadelike nteso subhanallah bobo ta ya fadelige atoto alama keita kumanabi mais keita bina kuma kele fo bubuye billahi lezi bubu isigi ka ko laban chogo fle kebe la malua ya fadelige bubu isigi ka la die fe yi dado na kaba tasma dola ala bitla ka tasma do be kilingi la mali kona mbu beyi o ti sabali mo sebi ko do la ba to iko ni te keita koe, ni te bubu koe, ni maliko de koe. Abe ko mali biya oma ko famia de. Me shoga la wuli ka jo ajorola. Ambe jamana don fene wuli ku amu wuli ku ke sheria. Ko mega ke jamana kono ambe jamana don fene wuli sheria la. Fendo be abeke, fendo be ateke. Ni bengali ke la ay sharia boli a boli chogola mais ka bagamoroma preuve fouille d'ingélité sur la base d'une suspicion, une suspicion non fondée sans preuve matérielle. Tribunal Koutrouba Foko a dossier Langolo Blakata, un dossier vide. Donc on a fait mouler Kaboubou la malheur, Kaboubou la gossi. Mouna parce que wila ki joka foko karsa koko ni kela amako chogola ministre yereko ko akela tale donc ali ministre dalakan kela foudé mais ministre dalakan be ke fouye c'est que ministre yere nyininga muni ato e dalakan akela fouye et ministre to muni bato e dalakan be ke fouye. Toi tu as la conscience morale kukata mogo tigé darakana parce que ni ministre ko yoromina amakeni chogola akela ni chogola o yoro kuma banao. Ce n'est pas parce que ministre de l'air mais c'est parce qu'il incarne une institution. Donc au kama andi kuma tumesema kata yoro jan nécessité d'enquête beke abe enquête ke kayira ah c'est comme ça. Netu ngomen d'abord ni kola ngo bubu comme à quel temps
dɔw bɛ ka yira ko olu bɛ ministre dɔn ka tɛmɛ an kan Keita mago dengeli bɛ ka ministre de dɔn Keita ko Mali a mago dengeli tɛ ka ministre dɔn ministre bɛ bonya b'a nɔ la depuis min ka ko la ministre jɔn de la ka dɔrɔmɛ 1 di yan ministre jɔn min ka numéro dɔn ministre jɔn de la ka n wele n de la ka taa ministre dɔ ka da gosi ko kɔngɔ bɛ na wa n'a ministre bɛ a ka bɔ ka kuma n'a ma bɔ ka kuma Ala ka kunpɛrɛn o ministre tɛ yen a tɛna ye ah d'accord an t'a dɔn ko d'accord ko ja aw bɛ ministre anw bɛ ministre dɔn ka tɛmɛ aw kan aw ta ye fu de a bɛ kuma pɛrɛn-pɛrɛn Keita ta tɛ fu ye dɛ Keita tɛ pɛrɛn a kuma fɛ cɛ kelen bɛ kuma ministre bɛ bɔ ka kuma kɔfɛ Keita de don cɛ kelen bɛ kuma directeur de la concurrence bɛ bɔ ka kuma Keita de don cɛ kelen bɛ kuma fo président bɛ conseil extraordinaire conseil des ministres extraordinaire a b'a convoqué Keita de don safurula a ye sabali an ka ɲɔgɔn bonya sisan n bɛna n da maga n bɔkun na Bobo i ka yafadeli kɛ a tɔ to Ala bolo n'i bɛ tiɲɛ de kɔnɔ n'i ye tiɲɛ de fɔ Ala k'i jɔ k'i ka tiɲɛ kɛ k'i ka tiɲɛ kɛlɛ kɛ donc n y'a fɔ n ko Choguel a ye sabali ni procureur minnu bɛ Bamakɔ kɔnɔ n'u ka baara de ka aw ka baara saboter cogo dɔ la ma procureur tɔgɔ fɔ procureur baden de bɛ Bamakɔ kɔnɔ k'a fɔ ko foyi tɛ se ka kɛ procureur o ye galonfin de procureur bɛ muter Ala tɛ bɔ a muter cogo kalama a bɛ ta ka bɔ Bamakɔ ka taa bila yɔrɔ dɔ la Ala t'a dɔn yɛrɛ a sela ye cogo min na n y'a fɔ Choguel ma aw bɛ ka tulonkɛ kɛ fɛn jugu la Keita ye nin fɔ a mɛnna j'ai dit arrêtez ni minnu bɛ kan ka baara gɛlɛya aw bolo minnu bɛ kan k'i jɔ ka transition ka kɛlɛ kɛ fo Faransi président bɛ bɔ k'a dɔn ko tiɲɛ na Mali activiste u bɛ s'u ka baara la aw bɛ ka tulonkɛ de kɛ o tigilamɔgɔ la Choguel a tɛ sabali ni minnu ko k'u t'a fɛ ka anw ye Choguel aw t'a kɛ anw kama dɛ mais aw b'a kɛ an bɛ ka service min rendu Mali ye Mali kama a y'u ta ka t'u bila yɔrɔ wɛrɛ la Mali ka bon ko c'est plus de 1 million de kilomètres carrés a y'u ta ka t'u bila yɔrɔ wɛrɛ a ye mɔgɔ wɛrɛ la na o nɔ la ni kuma bɛ ka fɔ maa bɛ ka tulonkɛ kɛ n'a ye mais n'a poyila aw bolo su ko don o don aw b'a yɛrɛ ɲini bilahi lezi a ye to tulonkɛ la caressez dans le sens du poil amusez-vous avec la justice amusez-vous avec ce qui se passe parce qu'un jour ça va péter et quand ça va péter aw bɛɛ b'a yɛrɛ ɲini a don o procureur tɛ k'a fɔ ko e b'i ka kalan kɛ e bɛ tila k'a fɔ k'i bɛ n'i sago kɛ fanga la k'o fanga kelen b'e lajɛ ka dɛsɛ ka ko kɛ o procureur tɛ diɲɛ kɔnɔ k'e b'i sago kɛ fanga la an y'o ye min Alassane Ouattara n'a ka Alassane Ouattara ya ale tɛ munumunu salo kɛ ni ma to ale taara a bi wuli ka bɔ yen non seulement a bi wuli ka bɔ yen fo ka t'i sa i tɛ baara kɛ fonction publique la tuguni Alassane y'o dama min kɛ janba la de Côte d'Ivoire procureur la a ye procureur wele k'o ɲininka sɛ ma wuli ka bɔ a fan kan aw sigilen bɛ aw bɛ tulonkɛ kɛ la fɛn jugu de la Choguel mɔgɔ bɛ ka kuma fɔ a ye koyi n tɛ Alassane fɛ mais nin yɔrɔnin n b'a fɔ Alassane ko n'i t'ale ta kɛ i bɛ taa kɛ yɔrɔ wɛrɛ a tɛ kɛ ale ni ko i t'ale ta kɛ i bɛ taa mais mun de bɛ k'aw bali jama anw de b'a labɔ k'a di aw ma procureur tɛ jama labɔ k'a d'aw ma faamuyali ɲuman anw de b'a di jamanadenw ma k'aw ka baara nɔgɔya procureur t'o kɛ o mais n'olu m'o faamuya k'olu bɛ anw kɛlɛ k'a di mɔgɔ wɛrɛ ma aw fana b'a bolo kuru bilahi ni Bobo ka deli tun tɛ ne ni Ala cɛ ne tun tɛ bɔ ne tun bɛ n ka 1 mois kɛ n tɛ n da jɛn mɔgɔ k'an wele ni mɔgɔ bɛ kuma WhatsApp la n t'a dan yɔrɔ ma n bɛ n ka groupe créer ni mɔgɔ bɛ parce que nin ye lamaliyaliba de aw bolo Choguel nin ye kunsuluba de aw bolo mɔgɔ minnu b'aw ka kɛlɛ kɛ siɲɛ fɔlɔ a kɛla yɛrɛwolo début sur les remparts a kɛla o n t'a cɛ tɔgɔ dɔn hali bi n t'a dɔn n'a cɛnin bɛ kaso la o kɛla bɛɛ ɲɛna yan o bɔla yen Seku minɛna Bobo Mabel tuguni o taara mun de kɛla o taara aw bɛ min mun de kɛla mais munna ministre de la justice tɛ se k'a da don nin kuma la munna tɛ ɲininkali kɛ ça c'est des raisons mɔgɔ bɛ wuli ka aw fa neni ka aw ba neni
devant les procureurs. Jamais ils vont s'auto-saisir du dossier. On m'a comment Mogorebe Wili, au procureur Obeouli Koube, on paniqué, ni Koroware Foué Dengelete na, puisque preuve tout bolo, Koka, vidéo nous la sira. Bon, d'être djigi moroshi là, ma moroshi ta toroma, morokana barama, ma morotorofo. J'ai dit les procureurs, il y en a plein. C'est regrettable quand même. C'est regrettable. Aye koke n'a pas de femme n'a pas banga. Aujourd'hui, le Mali n'a pas besoin de ça. On m'a fait les familles, un procureur n'est pas qu'au fond. On béo, on théo, à la fin de les dames de Jamana Nukono. Keita Kumalo, Keita Makumao, Anni Keita Tepi, à la bina Morore la Wuli, Minga Farni Keita, Mima Ke Jamana Nukono, parce que à la règle à la Tigali. On est dans un mouvement voulu et conçu par Dieu. Donc, ils sont nawaï maçon, baramoroma, mais, amana bengali fait que, on mana ke moro sou, amana ka bara kelingina, aya dija okanasa. Mot de faute dongodo. Ni bado ni sala bitla qui yere la kunu. Donc mi dja ake. Mais ni sala, c'était e qui yere la singana, mon fiala, c'était e qui yere la kunu, yere mafa. Parce qu'il m'a dit Dakaburu kono dongodo. Il trouvait moro tatola kana, il gagne les Américains John B. Singoro. Avec un qui yiniga, il va donner la jaja ni tuyado. Donc, tu seras seul face à l'histoire. Aïe Savali. Oya Yeremine. Aw dan ye mieux droit ka mɔgɔ minɛ ka do kaso la ou bien ka nin bɔ a la o ye aw ta dan bani mais ala dun ta i mana mɔgɔ nin bɔ a la yɔrɔnin kelen alhamdulillah i y'a jurumu n'a fɛn bɛɛ de ta o tigilamɔgɔ bɛ taa da kaburu kɔnɔ mais ala ka tasuma wa o ye kudayi de dan t'o la o ye toujours de dan t'o la donc bi an bɛ ala deli dɔrɔn ala k'an sɔn sabali ɲuman na. Keita Tumbola ka kuma Keita tu es aya partager aya blaga jiga aya premier aya blaga jiga Keita Tumbola ka kuma Keita tu es Assimi interpellé aya nyini Assimi fait ako monsieur le président de la transition président plein pouvoir de par la Constitution. Mounukoko Assimi, c'est un président putschiste, oui, mais la Constitution lui a donné les pleins droits le jour où il a prêté serment. Donc le putsch n'est plus pris en compte. La transition, peu importe la nature de la transition, la Constitution ne connaît pas ça. Monsieur le président de la République de plein droit du Mali, Keita Abna Dalabotunika Kumakunguruni Flafo. Domina Mbolango ay Savali Malien yu munyu Assimi ka CEDEAO ka degun a kololo ka munyu jamana ni kanu kama ani ere Assimi iye tagabolom ta ka jamana ni segere o kama jamana do ye fen chama munyu mais un président a familiali ka gele ambe bibimna ko CEDEAO ka sanction willa CEDEAO ka embargo willa monsieur le président jamana kela bi ina fo tasma ina fo anga singata embargo tlela ina fo anga singata sanction tlela ore tun daka dana jango re kaka wili Keita ira monsieur le président ko jugu be sina ado nya fo ngonte ga mu famia la Guinée mu ibolo Jean comme Mali ni bechu amechu nyon fait mais la Guinée dit blade la Guinée entend monsieur le président Mauritanie entend pourquoi anti axe Bamako Conakry munanto renforcer son anga bolika fo kamta Abidjan du Sénégal mais a donc information do tumé Abidjan du Sénégal ñolo information sur kofe alhamdulillah Amé la Fokala Barkada, monsieur le président, Keita ka préoccupation moutui, renforcer l'axe Bamako Conakry au Kuma, Agno Famia, Job Tarani délégation Conakry, Katakuma.
Ils ont même assisté à un conseil des ministres le jeudi, présidé par le colonel Doumbia. Ambe ala foka ala barkada. Kuma chaman fola anye mouni abasraka. Ou segini kane, ou segina kado Bamako domina, ou dukse gay. Doumbia e chide nwere blatuguni kana. Asimio le fenene reçoit, asimino kumana akasokono. Abe albi Malini la Guinée. Ina fonde ka kuma de tarakata fo Doumbia. Doumbia ku kenbe ka wuli ki jo ki chesiri Malini la Guinée chela vraiment ko ka sisi yere de ko. Ame ala fo ame ala barkada albisa ala ka ko la tanye. Menga kuma kona la tuguni. Directeur de la concurrence ya bola kumana aye Covid ko kuma fo. Aye guerre en Ukraine fort, aye embargo ko kuma fort. Mais Keïta ya foi de gouverner, c'est prévoir, c'est anticiper. Au Koraï Mouni. Entre Madon ambe embargo kono, ministre ya fort. Aka directeur de la concurrence ya fort. Anya don ngo Covid-19 feneniye goshilike, ministre ya fort, aka directeur de la concurrence ya fort. Amadon, ngo kelebe Ukraine, ministre ya fo, aka directeur de la concurrence ya fo. Mais Keïta e moude fo, Keïta ko, est-ce qu'un sigla ka jate mineke? Keïta ko, aye ni befo tien de do. Mais ni be kofe, au ka position juma ni plan juma ni be au kono, ka ambo ni gelea kono. Au plan masse ka soro. Commerçant ou importateur au lieu de kumana, Kouka minon besira la kana. Ote plan yo, ote programme yo. Ça, ce n'est pas une planification nationale. Mais moi, je suis dans Geliani. Parce que minante jamana kono. Mais ne dabali bana yorom na. Ne dabali bana yorom na. Et c'est pourquoi le président a un conseil des ministres Kebi. Normalement, le ministre du Commerce, n'te djigala, parce que yika lonia bato ibe familiali ke churomina, ibe minenode. Mais allez nega familiali te kele, anga lonia te kele, anga expérience ou te kele. C'est vrai, ministre est privilégié, mais au corps te ko e mi ministre, iba don ou bien ika fsani toye munute ministre te kele. Anya yira, ngone Keïta, m'numa yira président là. Monsieur le Président, andanba la ko sanction ni embargo ni bebina wili, mais fente jamana konode nadu wila abina incidence, ça va avoir une incidence sur le marché. Pour bina yele passer minante. OK, Keïta, anga ka chogori, monsieur le Président. Reçu yo proposition ke. Aux propositions de niveau du manila. Anu reçu tchela la. Keïta kumala domina le jeudi, non le vendredi. Reçu feneni, au lieu de documents produits, il communiqué que Kuni anga ambassadeur kumana Asimika Chide ko Russie ni Mali tchela la relation bina développé abina tanye. Oui, Russie ka la nyinini ou ba fait kodeke. Mais depuis kuma juma Keïta beka coulé en Russie tchela munebe. Anga kono jeya nunui anga se katanye. Anga kono jeya nunui anga se katanye. Donc pendant que meka ko kumake Rusou tumu ka barala. Itse ka foko transition ma baraka, transition barake. Mais moun ya to malgré ministre Bola mardi ka réunion ke malgré Conseil des ministres qui est là jeudi. Mais toujours, Asimi Bola Kakuma. Moun ya to Asimi Bola Kakuma. Ne kele tere. Yara wolo debout sur les remparts au co. Planté gouvernement bolo. Ne kuma kante. Mwakana na mtoro. Uka yara wolo debout sur les remparts ou yu yininga. Ulu kuma kandido. Au co kou desera. Yara wolo debout sur les remparts kou desera. Plantou bolo. Kantouda, ou bien la lettre se met à Assimima, ni mutaka barado Assimi Kobla.
où y a comment faut béyame palais de la culture là où y a faut où y a opération bonnet bleu qu'on a là où y a comment faut avant ça aussi où y a comment faut Asimiko où y a mon phobie Amakalan Amanda Magala. Le Conseil des ministres s'est réuni en session extraordinaire le dimanche 7 août 2022 dans sa salle de délibération au palais de Koulouba sous la présence du colonel Assimi Goïta, président de la transition, chef de l'État. Après examen du point inscrit à l'ordre du jour, le Conseil a entendu une communication sur le rapport du ministre de l'Industrie et du Commerce. Ah bah, j'avais un problème, kuma kantene ni asimitié kuma ma délicatement ni ñonché kuma kanté asimini jamana donché kuma ma délicatement ni ñonché mais kuma kambe asimina ka ministre de tché est-ce que asimi ka ministre be tché fo asimié on to don ala kele ne bodo o de ato amé Facebook président fo Facebook glambara ama fo YouTube glambara ama fo. Nous faisons plateforme de la plateforme des réseaux sociaux. Parce que grâce aujourd'hui aux réseaux sociaux, les réseaux sociaux sont des bema. Mais on a kuma bela mebi. Asimi banga kuma la mebi. Kuma tani nyon cheka fo on sigila. Keita kota présent kota présent yiningali ke keita la keita adjabita keita ko présent ba c'est non ote mais keita be muna tan présent ba reçoit mo be présent blokoro mu me anga fa o yira la mo dama mambe o lu sélection de do ni ada présent reka charge de communication ma présent te faut me koy ah non présent somoro de ba fort président. Est-ce qu'il y a un famille? Président Somoro de Bafoy. Est-ce qu'il y a un malamé? Ali Moromi a fourni. N'a pas Asimi Koroga à mais Asimi Balmado de Beneca Fenta. Qu'a dit Asimima. Asimi Baladje. Asimi Balmado. Dès que l'intérêt, Boubou Flintabala, Segutabala, Betabala. Aben Beladje, Aben Belame. Mais Aben Tlatounik à ministre Yininga. Nega jatemina la ministre c'est que ministre be président la djena faut présenter fendo. Parce que ministre kanga blau kuna avec les réseaux sociaux asimi club fait chamala. Asomo munumba fait ni fanga kanya bolo olu fene be réseau kan ou club mo kumakana. Nafa be munu ka intervention là ou be olu ka intervention ta ka da présente local. Ministre ka di tafo. Nous avons une suggestion que Assimi be barak etande. Donc ni nana kuma ro fo Assimi atini la le ministre to nyana mais abadon akanga tani barak chugumina. Muna Assimi session extraordinaire convoquée bid machido. Ne fait le ministre du commerce, industrie et commerce vraiment il doit se remettre en cause. Niene nininga. Parce que dans les cas baratou nyana n'a pas fait une telle biko conseil des ministres extraordinaire beke. Dans les tout c'est là que baraka chola bi conseil des ministres extraordinaire nteke. Mais mouna akela parce que fien do de yela, fili do de yela, défeu do de yela. Ale ka barata bolo ani munu beka kuma ben keita bobo sego anato amara nunu. Présente le bas là. Non, anticipé à continuer. Parce que anya yera ngoni présent mi frati. Jamana don beka kumunyu de. Mais faut que tu le ministre tini job présent nyakoro présent na ma solution solo. Vraiment jamana don torola de. Jamais atino fo. On ne veut fort. Présent beau de la main. O de be do atlo là. Andu ma do là. Ago savali présent. Jamana don yu munyu de. Wi fen chama munyu. Mais ni ema bobi ki joy joro la jamana do ne a fonga kumala nga kuma laban monsieur le président jamana do te ministre do ou te directeur de la concurrence do ou te président de la chambre de commerce autour do
importateur commerçant ou ka foyi dengele o nyebe ere la. Donc monsieur le président ça va li boka kuma gela dobe ou ka munyo I kanu kama mais président boy ka kuma. Donc président conseil des ministres extraordinaire convoqué. Alors, sur le rapport du ministre de l'Industrie et du Commerce, le Conseil a examiné une communication relative à la hausse anormale et injustifiée des prix de certains produits de première nécessité depuis la levée de l'embargo. Qu'est-ce que de fort? Qu'est-ce que qualité? Radio Damanambe, Netikan ou Bébé Nukumana. Dungo de Bakumafo. Ni famille ka gele parce que Diop bola Rissou fait à ma main. Diop tale Rissou ya ira malila. Kuni malu mago be fait là, ils sont prêts à fournir le Mali. A don yere bateau don iranako 11 000 tonnes de céréales de blé 4 ma bateau kono. En général les petits navires c'est 12 500 tonnes. 12 500 tonnes, c'est pas 11 000, c'est 12 500. Alors donc, ko Mali Marobe fait là. Mais la question que je me pose, mais monsieur le ministre, et toutes mes délégations là, job ka délégation là, est à la Russie là, et n'allez, monsieur le ministre du Commerce et de l'Industrie, Mouna et ma chambre de commerce président à Djagnon Wele, ka direction générale du commerce et de la concurrence, au directeur ni à Djagnon Wele, qu'a essayé qu'à la dje, quelle est la possibilité immédiate Djamanab se kambina sur télé la tchogodi. Bon, ministre Manata mission là, nous pour la mission là, droit, mission papier betaka bla tiroir kono ka datu. Oui, frafi ministre Djogodi. Ou mana bonne mission là, droit, ou be mission taka bla abana. Il m'a do bureau blé climatisé kono droit, be yine fembe ko. D'habitude, il y a des gens qui ont été en jamana deme, kuma munutina jamana bondola, kuma munutina problème nyenebo. Depuis ministre tuni job bola, na tuni chesri malika minankola, belay lezi, ma fongo gelatede, ma fongo pirutina yelede, mais anyebe mina na tunteke. Parce que à tout mena mune ke folo, nye yoro flam fone, chambre de commerce. Direction générale du commerce, je crois, et de la concurrence. Bon, mais c'est qu'à faire le là. Mais, dans le tué, séance de travail que Abou Luka Hakinatado, qu'on fait, avec opérateur ou les reçu y ouverture que, à Kodi. Reçu ko nibe, à Kodi. Ah bon, parce que mes commerçants donnent. Ah, déjà, l'idée de crédit Mounubambolo, on a déjà engagé là-bas. Bon, Warkobe, garantie Kobe, dossier Kobe. Au moins, on a un fort problème. Nous, au fond, monsieur le ministre, d'accord, j'ai pris bonne note. Bonne note. Donc, monsieur le ministre, a payé les primatures là, d'accord. Ananakabo, Russie, avec monsieur Diop. J'ai pris contact et avec la chambre de commerce et avec le directeur général du commerce et de la concurrence. Après, j'ai rencontré les opérateurs économiques. Voilà le point sur lequel on a discuté. Monsieur le Premier ministre, rapidement, solution ganga soro. Parce que Namake, Nambargo, Willa, le Mali va se trouver face à une pénurie. Mais comment le Mali n'a pas compris? Comment notre ministre n'a pas compris? Parce que même la chambre de commerce épargne, chambre de commerce est blasra ni hakil na mambari. Maintenant fait qu'Andamagala, par respect pour le président de la chambre qui m'a demandé de ne pas le faire. Ayembo Filikono, mais dans le rôle. Mais dans le rôle. Ayemou Fofenen Mado. Donc, je dis, le monsieur là, il se saigne à blanc. Ni président, si le président de la chambre de commerce, tel que Ayekuma Mfone, Naka Kuma me la main, ni ministre me barake Naka Hakilnaï, wallahi nini alache ame kuma mnabi mafongo gelatna kere mafongo prité yelede mais ambe anarchie mnana tunteke parce que ayaka bara tagabolo ay chama yirana exactement ne reka hagnata mi ayo de yirana ne comme monsieur le président on a la même vision
on a le même projet, on a la même planification. Mais pourquoi le ministre n'appelle pas le président de la chambre de commerce Kabara Kenai? Parce que la chambre de commerce et Kabara, c'est conseiller, c'est orienté, c'est proposé. Ou tu sais que le ministre Djawia, ou l'Utaïode. Mais quel est le problème? Ouais, Direction générale du commerce et de la concurrence, merci, DGCC, merci. Donc, quel est le problème? Problème Mimi. Problème Mimi. Problème Mérogement. Moi, je veux bien savoir. Problème Mérogement. Nulle part. Problème Tiyoroshi. Donc, mais malgré ça, le ministre le ministre de l'Industrie et du Commerce a rappelé le mécanisme de fixation des prix des produits subventionnés ayant impliqué le Conseil national des prix, composé des services techniques de la société civile, des opérateurs économiques, des syndicats et des associations de consommateurs. Alors, il est apparu que les prix convenus lors de la réunion du Conseil national des prix du 6 avril 2022 ne sont pas respectés. À titre illustratif, le prix du sucre importé est fixé à 600 francs plafond. Et aujourd'hui, il est vendu à 800 francs. Donc, Souaro, ministre ko Djekulu de Blala Senga, opérateur Ubala, consommateur Ubala, syndicat Ubala, Ani chambre de commerce, je crois, et puis je crois DGCC, Nemafili. Chambre de commerce, c'est pas trop sûr, mais DGCC Bala. Donc, prix, quand tu bena, ko sogoro mangate ka teme keme ni mwanga, mais bi sogoro be fere keme ani bioro, binani faralaka, a binani bola yoro yoro mogoshita yoro don. A keme ani mouron, donc suku kono mogo sorola, kou sagoke. Ou sagoke la kafo koumadon, tiens, ou don de dos. Ils sont très bien connus. Ministre Boudon, ils sont connus par les services du ministère. Mais moune beke, fouille. Moune binake, fouille. Malin de ganga sege. Malin de ganga bisa ou jesiri. Mais ministre ba kalama, John beka pris manipuler suku kono. Ministre ba doni djembe. Ni ministre t'a donné que c'est pas la peine. Donc à ministre n'a pas la démissionné. Ministre tu sais qu'à focal t'a donné John beka pris manipuler. Nako kata don billahi, il mérite pas d'être ministre. Mais pardon. Il sait très bien qui fait ça. Alors donc, pour atténuer l'impact des différentes crises sur les populations, notamment la maladie, bon, toujours, hein, coronavirus, ministre de la Kane, coronavirus, comme il y a fait aggravé par sanctions illégales, MAFO, CDAO, et puis, donc, gouvernement tué 14 milliards, ni kaloshegin enfin, depuis Covid jusqu'à la levée des sanctions, le gouvernement a 14 milliards à eu de B comme subvention. 14 milliards. Mais au drone, ou bien sougaro drone fait et les produits pétroliers, essence d'où, gasoil d'où, gazi d'où, on le paye là. 890, presque 1000 francs, presque 900 francs. Carburant paye là. Alors donc, ni beladje, ni kumakan nonoanye ni beladje, on même ni présence mi fait. On te sait qu'à fongi qui ministre gion. Mais on a hakina tami ami blasarando de monsieur le président. Ou bien vous basez sougaro dronga teo, fin bere de monsieur le président, fin bere de. Muna mi damra carburant. Muna mu damra gazila. Muna mu damra gasoil. Mais pourtant, les Russes prennent de doka gaz ferré malima. Pratiquement fou. Chinois beka gaz s'en fout. Ou beka gaz carburant s'en fout. Iko essence, iko gasoil, iko gazi. Ou Chinois beka bé s'en fout. Mais pourquoi le Mali? Russes d'une une déclaration que Jumado. Ils sont prêts à élargir la coopération avec le Mali de façon mutuellement bénéfique. La Russie la Russie dit qu'il y a 2 pays dans le monde. Moumay Aleni Djamanoka Dje identifié. Follow les pays inamicaux
c'est-à-dire ani munu tse ka sigi ka kuma ka ben oluka n'olu bena sanni ke oluka priba dama les pays amicaux comme Mali ni Chine ni Inde ni Brésil ni fendunu n'olu bena sanni ke olu fene ka priba dama. Alors comment est-ce que c'est difficile? On peut pas tout, le Mali anga que ça sugaro aka foka ndeselo la mais ngo chinois ni e brésilien bola kata sugaro bade ça et ngo brésilien chinois ni indien bola kata sugaro sans Brésil son priwa yele Mali tu me snogola dia Mali ma familialiko là mais comment on peut être ministre et puis ne pas être au courant de ces choses nene ba kalama comment lui le ministre n'est pas informé on sait ka dala ko ne sait ka ke ko chama kalama ko ministre ta kalama chogodi Rusou ma yira ko ni Mali mago be essence hake mena Mali ka fo rapidement ça dit procédure janjan ou ba be éviter ka surnya Mali bolo iko essence iko gasoil iko gazi ou ba bedi ça dit ka anoya son ka ta fo monter dossier ligne de crédit au bekaja le gouvernement malien est garantie souveraine dit et puis Mali ba ka faire sur foula nengo foula o kore mu yo kore da betelia atina ke fou le gouvernement est garantie souveraine dit donc gouvernement de bijoka sara donc gouvernement batakana ka di malien gouvernement be sanike sur la base de la garantie souveraine avec la kadi jamana doma gouvernement be bleta kadi jamana doma gouvernement be gasoilta kadi jamana doma gouvernement be gazita kadi jamana doma fin ni Rissou bis namse ka soro Rissou bolo ils sont prêts à le donner et c'est l'État du Mali qui va se porter garant kata 600 ka répartition ke mais à te di fula abina di fin Mali ba faire de sorte que à te kula ki ka drome kelenga na mungana mala parce que gouvernement de attaque a dit ema ibika tonon soro o etien mais ka fo kibe teme plafond do ka etisi ko ke ni gouvernement tu sukaro ta ka di mohoma ka fo ko plafond est 600 francs et ni alache abi kunche la Bamako ya gouvernement ka mina nyini ka démarquer ka faire ke beta faire 800 obise ka ke mais comment le ministre peut pas réfléchir à ça? Comment le ministre peut pas concevoir? Nous sommes dans un moment exceptionnel. Ame kumado de kono minga gele, ame kumado de kono hakina de barage, ame kumado de kono antiseka ke comme kokoro, ame kumado de kono antiseka en comparer ni toye. Jamana benaka réalité de do. Donc le Mali doit travailler avec sa propre réalité. Mali kanga barake naka jatimne naka familiali ani mumiseka pourquoi amba fo ngame to la je. Gele na kuma folika gele mais ministre Joro baba la parce que il aurait pu éviter à tout miseka kodo anticiper. Ma fonga taga barado ma do ya feneni. Ngo a Joro bala au koro il a une responsabilité. Mais c'est vrai, il est ministre ou il n'est pas ministre. S'il est ministre, na nyena, ama fonga nyena, na chena munanta foka chena. Donc on entend que oh bravo bravo bravo, na chena bravo bravo bravo. Je suis pas là pour quelqu'un, je suis là pour le peuple malien et pour la République du Mali. Monsieur le Président, Birenyon ba iranela que le ministre doit redoubler d'efforts. Birenyon ba iranela que le ministre ka baratega asimi kumine. Bi réunion ba iranela bi conseil des ministres dimanche aba ira ko ministre aka bara ateka asimi kumine aka bara atagablo amande asimi albi aka chesri ka bara albi aka nyenyil baka ka bara albi parce que Malion mangante ka fait donc supporter ka Rissou prendre de ka di enma mais anga burklaji bi bomi nous commerçons ko ka linde crédit ka bana ou tu sais comme na parce que parce que vous savez effectivement ça peut être vrai ou tu sais que notre ligne de crédit wartambolo parce que ligne de crédit tout mambolo anye minansa ga mamenga minankolo mais le gouvernement a dit autre problème moi j'ai une garantie souveraine donc je peux prendre autant que je veux donc mata Brésil bolo sugaro mata Russie bolo iko gasoil iko essence iko gazi iko blé iko Toulou, iko fefe mba besa ninga garantie souveraine maintenant nana te ko mochila ambe ben prime ka ambe fin sur prime na ka se ka impôt na ka taxi sur ka mantuni ka bénéfice ka mantuni ka tonon sur nos familles là a te ko mochila ki ka drome kele fra fenga drome kele si c'est pas justifié mais gouvernement c'est qui jo là garantie souveraine le corps que gouvernement va voir de takata ça non l'état supporte garant
donc minan be di sara cogo de bala mais gouvernement te war bo a yɛrɛ kun ka taa san an be garantie souveraine baraka cogo ɲɛ dɔn gouvernement te war bo a yɛrɛ kun ministre be se ka fɔ k'ale t'o dɔn ministre be se ka fɔ k'ale t'o faamuya mais an ka stratégie bɛ développer fɛn be se ka na ni nɔgɔya jamanadenw ma dɔrɔn ala k'an bɛɛ sɔn si ni kɛnɛya la bubu on est ensemble n'ala sɔnna ma on va mener ce combat transition ils seront obligés de faire un choix ou ils vont décider an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ou ils vont décider k'a fɔ ils préfèrent continuer avec les procureurs nous on dit d'accord si c'est comme ça on fana met en symbole là ni procureur bɛ se k'u jɔ u ni jamanadenw ɲɛ ka kibaruya la d'u ma ka kibaruya lase jamana ma an b'a lase cogo min na alhamdulillah ala ka nɔgɔya procureur bolo mais minnu bɛna ka jamana bɔ fili kɔnɔ fanga aw sigilen bɛ k'olu de lajɛ olu de bɛ lagosi olu de bɛ lamaloya a tɛ sabali ala kana dimi mali kɔrɔ minnu bi dɔw b'a fɔ u tɛ se ka sunɔgɔ n'u ma anw kumakan lamɛn ko mɔgɔ kana baga anw ma k'an minɛ ko parce que ko fanga b'i la ko parce que se b'i la an bɛɛ bɛ sa sini comme amaw comme foyi an bɛɛ bɛ taa da bɔgɔ la comme foyi an bɛɛ bɛ taa da bɔgɔ la comme foyi a ye nin dabila a y'a fɔ a ka ministre de la justice ye a ka procureur ni parquet ɲɛmɔgɔw les différents tribunaux de Bamako la u k'u wele u k'u cɛsiri fɛn na fɛn min nafa bɛ jamana kan mais ni cybercriminalité ça n'a rien à voir avec an ma mɔgɔ si ka wari détourné an ma galon tigɛ ka da mɔgɔ si kan an ye kuma fɛn fɛn fɔ tout a été vérifié tout ce que j'ai dit jusqu'à aujourd'hui alhamdulillah ni kumana bi sini ala b'a jaabi bɔ n ye n da maga priko kuma na n kelen tɛ conseil des ministres extraordinaire ma kɛ ne yɛrɛ tun t'a dɔn dɔ de ye ne message baden bila ne kun Keyita i ni ce ni baraji j'ai dit quoi je regarde il m'a envoyé le document du conseil des ministres on bɛ jamana kanu de la mais aw tɛ se k'aw sigi k'aw bolo kuru i n'a fɔ aw tɛ se fɛn na arrêtez monsieur le premier ministre kuma n'i ka ministre de la justice a ka kuma n'a ka procureur ye u ka anw ye k'an to yen u ka anw ye k'an to yen n m'a fɔ ni mun donna fili la u bɛ delili kɛ mais dɔw k'u jɔ k'a fɔ ko parce que an bɛ mɔgɔ dɔn an ni ministre bɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ ministre dɔn ministre yɛrɛ bɛ weleli kɛ o dalakan bɛ kɛ i n'a fɔ fu i n'a fɔ mɔgɔ wɛrɛ de bɛ yen transition kɔnɔna la mun ka hakinata ye anw fɛn fɛn bɛ ka bi an wulilen bɛ k'an jɔ ni transition ye ka kɔlɔlɔ lase anw bɛɛ ma bon mais ala deli dɔrɔn bɛ baara min na n kana jɛngɛ n tɛ ala deli ni mɔgɔ ka se ɲɔgɔn ma mais bilahi n'an sela ɲɔgɔn ma wallahi bilahi taala min kale min bolo da kuranna kan n'an sela ɲɔgɔn ma wallahi maliyɛnw b'o tɔ la kadi n bɛ dan o yɔrɔ ma a bɛ kɛ bɛɛ ɲɛna a tɛ kɛ mɔgɔ si kɔ on garde le contact et à très bientôt.